Ko de man kele e koy bato ma a bete se tanya fi ina nango ngama be fo ha nango ngama be fo ha wallahi na ta tele be ba no ne mango ya do ne din tar dunu no ya wallahi no fo ngoni ete wala monete bonino efre ne be kasike to ya gwale ne wala ne tonyo le Mon ganga farane ga mo sidi mi me farane ni ndima ima kana kasiyama kana kasi ifile nga mone bona le mungera nite fui kala mo ere net ntia net me damanela nite fui nya ere kona alo pi inyi mo mteni wale nya mo de kono tala ya kala mako o je on wolo le oblale no makono oblale dauda la ka nyate la dauda kan chen wono anya ge on so kono talo ne koro ne bi bala duna so kono talo amata kono te e koro de karum fe mo karum tale kono kala ni ore kama nyamo de nke duma ka 2 minutes ila kuma be be je be membe kene dinga ikwi dauda ire tara mi dauda bole ko antala wala ya akasiba to wono ngada dinga maso ne ko ngana wala nya fi nyana ngo wala ni makuma ha ne be ni gasa e fa ga fe yele mane pepe fa ga le kan ko bla feu ine fache atoma ne be kila ka dan fache kama ni e ko wo ne so da mana ne fache bo mi kiro ore ga ma nya makora ni na da ne ro fo imana ko ke woni wallahi be na masra nyana abisra nyana ne tan ne sarala ale nyana ne kuma ngasra e la feu parce que ma ne la bla longne si wa da wura kana bo e re be fa ngaka ti go ni sabu e be fe ne re batuma ga mu ne ke sis aba ke nya me e re olong ha aba ke tu me e re olong fo mu so ni ke bori fo kuma le ke fo ka to adini ni an ye lu kono ya kuma ni be gabo nyongoro anta bola nyongoro anta bo ne ko mo ne be obligé nta nyalo de be yere ay kan gabo nyongoro sa bo ko ki to sa Simon. Alors là, c'est moi. Era bem? Basicamente. Agadi. E canso com Nico. Ba. Basicamente. Ba. Desoa. Nem se ele pega. Comandante. Essa é o pouco. Sabe qual? Desoa. Nem na kana ya fa yine ke ife ina fa jimi fe abe ko yini kuma ka gari ko jiro na e gari mo ko ka gauka baka garchi Allah eto flano nsa Allah ai denga la nede nyanta ya la to la sa ko kai leki jo e do denwo eni fama yo la nyela ka portu febe so no de suno nyela ke menandi me gata fe no sa wallahi ko fe ba da ma ke awanya basi tela mu mere fasara de abeke jogo de matunte yam mo ko jugu fla ko menane bla ko ngono kile kolana to kile ko ya subhanallah sababu de ne ka balo ani ni bana na dum na baga ne sam o te mo wari ba batma ha wala ikana jigin la ifaga ta mo wala yele majale ni ala ke ne fate be yele ma akale ngwami ne ribi are am kolo ma folla le ka e ko aye ni sanu ya du a duninje ni sanu ya du bagaje to wezira be bisana na e bori bete ko kasaka temena hakili ko be ya famu adagura ike peu luma kono toni ma ni be luma kono na ba bla sila ala tene ne ko ba do ne ala ko ne luma kono ne ala ya kraba ka ne ma jendo be suko ay nyamo den da ga de bisa ke ya ke
furu deni nin du e kana ma dina deni danga de mana nyo so tribunal la tora jona abeto danga deni be ken ike pe yama ni no maka do be ne ko baba ni lo makono ya kila akala kana to ne kana to e bo kana na black iko ke do yama aka mara ma fere tal dam iko mara ma fere tal dam asa fleda yutu ondo ni da yutu wala si igana ganyo na danga deni iko rakete ne ko rakete se ka ke danga di ike pese blake kun kamar fa blake foi sala no ai oui ta solution ça ni o ke ha ni o ka bonya ko sa e ka sabalisa ni o ke sa baba fo ko ne abana voilà abi fera makasoro oto abi fera makasoro ne re kan ko do me ko ke se gele ubeni o ya fo ko abe tu kono na burishi kono awo mba fa kata ai iklese bata ne beta angata ka kwa halaki yo ka ta luma kono halaki fo ka ke na mara fo ka ke na mara wala amake na mara ne ba fa ngata na ya bam so ka puse woto na so Allah sa dewo fa mi ka yala de kan ni ma yala wala de Quran mo ko de fe ike pe o abeketi wari membulu sani ngaba o fusula angata ta do re fe ne kan disi goshi lo ma kono funa ka disi goshi lu ngono abeto jonda aya tese ka ke so fe ne le mona mi dini ire le te kele ni mire e ka saba isa ba ka fo ne ni hune sa iba ka fo ni hune ni nungona sisa madoro ba ya ka fo ke ya isele de ma ko ma fo lale ta ifa kenya e mana bota o yo le nyamo din kono tala o ho fa kele te demina ngo ni kuma ni ne tie wona na ne fa na ne gembi angata ne na le fina ba bo nyogona suga fo suma ko ba ma to o dala la tege angata ka ta ma ka fo na ngata ka ana to ina so ka so nyana ma ye ke atomata ana to ina mana sheta ngoro so ha ika ta ka wuli du kun ka fo te boro ni e ko ni ba do luma kono te fene la te boro ni herete ni luma kono sigura ka ne boshi nya dongo don dugu jera ba wuro ka saraka feu kana siga woro drama ba ni boshi fo mo ko ba ko ben yele na be jafu ma de ka saraka ro she Siege of Food Music. Donc ça va. Jimmy fait. Après Philippe. Et nous est donc formé. Il fait formé après qu'elle. Nka ne ba ni tama. Ne nana kono o ya fa yini ke febi. Jongo wala. Yeton ngelai. Yeton ngelai. Ina fa fole bidam sokoro. Fa fole ne modin koro. Na be. Nka fengele kan kama na gwambi wen dinge kodi ne dinge abalaka tunun tunso ba ayala ni sanfe wa aya digine dugujugura wa ma wa worolo ne bi se ka fare hola nye hal na ma fensoro akana so ina gunjale ni afra kondolo na ka fra sanela ka fra sigifela mo italo kibidi afoni goya ate ni nana nyuma la sigi ni kake dozo bay kake jina kuntigi ite sona juguyama ite sona janfama bi moyale na koro cher fitri wali tiale sigatoro ne bi yafale ne sini yafale o jale ne de tuba fra sanela ka fra kondola ina miye bi kuri dumuno ye am deseni maw sigatoro way denga wale tagamina hey boro le chemanna mesigiro te chemanna afatiga mo yake ki jigi bwaga bi demsen so senakateri ngate ulalo o dunsoba nam o min flore muso demsen fla o ya le koya
ale do an tare kibara fudo o ko be ke tugudi ay tabaga be yo lu tabaga yɛrɛ bɛ nale kabiri kunu fo bi ne n'olu f'i ye ko lolo le i denkɛ min wale i tun tɛ n'i ka mɔgɔya k'a bolo jara koyi mais ala de na fɛn dɔ de da i ka bange kɔnɔ i bɛn'i sigi min suma la alo mana se i b'o wale ɲuman fana fɔ ala minɛ i k'i sigi i yɛrɛ ma i k'i yɛrɛ dɔgɔya i k'i sigi k'i mɔden dɔgɔya san 2 ɲinan kɔ e bɛna ne sɔrɔ yan kɔ san 3 ko tɛ dɛ san 2 ɲinan kɔ e bɛna ne sɔrɔ yan kɔ ni nale yafali lan fɛ n b'i yafale n sini yafale mais i ka i denkɛ min ma i jigi bɔ a kan i n'a mɛn sababu bɔra sababu rɔ i ye don dɔ wolola k'i jigila o kan mais fɛn bɔra yɔrɔ min ka bisa kabila kuru de siga t'o la i bɛ jigila tigɛ han sanɛ ko ten kɔndɔlɔ ko ten manimori ko ten jinɛ i kan ten i k'i telen i bɛ kɛ mɔgɔya la ni k'i telen i bɛ mɔgɔya diya bɔ ala sago i sago sago tigɛra donsoba i ka kɔrɔfɔkan diyalen ye nin fana ma se yan tan n tɛ nin ɲɛdɔn dɛ ba de bɛ a dun ka kan ko n'i ye tiɲɛ ye i kana tiɲɛ na segin a tigi ma i n'a faamu o de kama n n'ale kiri ka tiɲɛ na segin n'i ye dɔgɔrɛ fana fɔ an ye nin ko ni bi n tɛna baara kɛ o kɛcogo la a ko e tigi ka dɔn koyi ni ala sɔnna ma ne ye denkɛw i jigi bɔ i tabaga ye i ya lu tabaga ye i ya lu yɛlɛmabaga ye ala tɛ waliju di muso ma fa ka segin ka ɲani i bɔkolo don ala na masa da o masayaw bɛ na ala sago i sago sago tigɛla o tɛ basiri n bɛ siya ɲini o la fɔlɔ siya b'i bolo n b'a ka b'o fo n'a mɛn ka tɛlɛ yɛrɛ n b'a cɛ ni wale min kɔ ba ale yɛrɛ tɛ sigi la a bono dawuda koyi andama ko mai wale ndra mi anti nse diga kana e wale ndra mi ne e ko ni yewoye e sansan ko wale ndra nderge fe ita to iterge ne do ina bu yere la sonsa na ne ta fe e re janda nga duke to la ne ta fe nter do iga si ne fine te fe ne fine nyake fe mai maso mandinye ni e ba do ni ma koroba ni ne tribu na ma koroba ko ta o blaye o kuma blaye o nyongri cheni wale mi jo ne ba ito keleni lo ma kona ko ipuri wani nin kana ja o bole karamo ko kafe karamo ko kana fe ni ja adam la ko le ta mun na la sona ma i yelen to la san fe ma be ay la mi se ali mi kala o ba ne pe o kana joro la ma ne no fo ne la le so ma ken na ma ne no fo ko ni te fla fo la mo ko ko mo ko ba de ba i ba sina mo so kololo fe o wani nin kana ata ala ni no ha wani nin kana ka ndama jibo o to masa nga ka fe no la ka dama wani angama wa meta no fa sansa ya ma mena sa luma kono ama lo folo wallahi luma kono ngira le tefe ka yenya kun ka sunya fla chika ba ko a tani ko lon ko juwa ko kalama